Anga foli bana me bagaw bela jeli ka bisimila tuguni a don plana na dunya kile atomba ka soba konna la New York ya no ka sanwo san tonsigi ba taku biwolon flani seginan kenekan ka malikura ka ojemu kan olu la seluke awi anga bi kuna foni kuma bawo olu na talike ni kan. Après 10 ans de présence des forces étrangères sur notre sol, nous avons compris que la logique était plus claire d'entretenir 22 septembre Samba kele ani keme kono toni bi woro septembre kalo kile mugani fla samba fla ani mugani saba bi malika yerema horonya san bi woro ni saba nani abeka nga lateme femiye horonya uni dambewe ani geleyaw ani jibiya baw konala mali de kuma kan nye munye odeka okan ameno lula seluke awye anani mali kuma kade aw formato kana ko les positions du Mali ya no jamana be ñongon sura no dien kungoba mumbe wakati la donc bebina kani hakilanta fo Mali wakati yelemani asanya na soro nyetaw kotigi anya asoro keneni kayanno awa aye kofolike dunia demeba kulu uluka laidu time balia ukan femi kakeni wakati yelema kololo kumbelu kanyi amena ulla seluke awye ayirala ka fo ko biso kunungo somada alamsala ko binkera tumutu duguka ne kan gelenti akan katara fali modo ka bolani la unina nunu de bena fara anga da sedikelaw ka kuna foni tomolu ka Mali jamana konnana ani dunia konnala ka fara njogon ka katente awye sisan nyanzan kofe anga nyanzan na me ka senkana kofe Ambalimaw ka segi tuguni ka foli ani tanunke aname bagaw bela jelenye ka foyana awbe malikura jemu kan kenedi kan kalame ka bo dunya kiliya tomba ka soba konna la New York u ka san biwulo flani segina nona jere keneka aw kulobe kayatu trawere di kuma kana ni watina ka temenanga kuna fonunye septembre kalo kile mugani fla samba flani mugani saba Mali jamana be kanga ka yerma horonya seli sambi woroni sabana nyana mayaluke abe kanga keni gele abaw kono ani kungo baw ni hamina baw kono jamana de umbulla la sabila abini ngana san chama bombi jamana gele baw binenu jamana kan kerengere ni yala ina fo lakana baliya gele yawu ani soro nasraw gele yawu ani fanga darakili gele yawu Mali de haklinaw ye munye uko kan aywa mune sorola sambi woro ani saba yerma horonya talien konnala Mariam Kuyate ale wa bamaraka la selikela ka bob mako be nyafolike ani aka angalame Mali yaka yerema horonya soronia sambi woro ani saba yenyina abe wati bo nyanajeba minun tumeke aselula chamonbolula kadaka jamana be lahalaya mina no dugulinte mashila folo 22 septembre nyanajaw tumeke chogomina Madame Haidara Geneva Haidara ale ban hakili jigi ula Mali pionnier makordo kabini samba kele ani keme kononto ani bi woro wati bere tume difri wa kamini veillera la ni 22 septembre ni veilla be ba don o 22 septembre sera budu ba de len balance ka damne kamini ku na fa kundo flambo bete me souffre am tan joko lu laje wa soro yiru be la soke yiri be la ka yiru be blanchi ka dugu je a soro dugu no kon te komita yoro bebe pari ni drapeau défilé don corps bere défilé pionnier en me défilé ambe ko bata fe ni sur le meni glané beni vert jaune rouge adlegi jeman do aka perkal jeman do aka ambe défilé no soro sube soro ka damne wa ambiance tunga bon sisandu 22 septembre bese anyine maere sheria chama ya ira ka fo ko danfara bari be 22 septembre nyanamaya chogo kunu makoro bolo ani bidon Ibrahim Sheikh Diawara kunafoni dilado mi shibeta san bisaba ani kola kunu yɛrɛ dɔrɔn n'a tun fɔra ko 22 septembre o tɛ wagati jan ne yɛrɛ bɛ se k'o dɔw témoin i bɛ taa sɔrɔ hali an dafɛ village la an ka maakɔrɔbaw b'u fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛrɛ kɛnɛ na u bɛ taa ka taa 22 septembre ɲɛnamaya n'i y'a lajɛ Bamakɔ fɛnɛ kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi n'a fɔra k'an ka cɛdenw kan ka bɔ n'o y'an ka wulimafini tabaw ye taama min n'o bɛ kɛ boulevard de l'indépendance la i b'a ye sifinnaka bɛɛ tun bɛ bɔ mais an bɛ don min na ko bi o fɛnɛ an b'a fɔ ko an kuma bateau la bilen bɛɛ b'i sigi télé kɔrɔ
wa bɛɛ b'i sigi ka téléphone na ka 22 septembre de fêter yen nɔ an kan ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛ kɛ ɲɛnajɛ min n'o fana bɛna histoire marquée à jamais a y'an ɲina olu bɛɛ lajɛlen kɔ. Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔli jateminɛkɛla dɔw ka fɔ la ko yɛlɛma caman kɛla ko nka tɔ bɛ kɔ. Abdoulaye Sogodougou. Ni y'a jateminɛ Mali b'a ka indépendance ta waati min na malien min tun kalanna o tun ye maa 100 o 100 maa 7 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko nka an kɛlen ka indépendance ta Modibo yɛrɛ ka waati kɔnɔna la o yɛlɛnna ka na se maa 29 ma i b'a ye kalanko donna jamana kɔnɔna la an b'an yɛrɛ ta waati min na fana goudron min tun bɛ Mali yɛrɛ bɛɛ goudron de damadamanin de kun don a kun tɛ tɛmɛ 300 km ninnu kan donc Mali kɛlen k'a yɛrɛ ta Mali commencé la ka goudron dilan ka siraw labɛn ka taa fan caman Mali commencé ka kɛnɛyasow jɔ Mali commencé la k'a ka sɛnɛko don bala a ka di jamanadenw ye yɛlɛma ninnu ka don bala ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an ka kɛ jamana ye min bɛ se ka singa jamana babaw ma développement kɔnɔna la. An b'aw ladɔnniya ka fɔ ko ɲina Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya seli tɛ ka kɛ ɲagaɲaga kɔnɔ ka sababu kɛ jamana bɛ lahalaya min na n'o ye terrorisme ka binkani walew ani basigibaliya jamana kɔnɔ. Mariam Kuyati ka laseli do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka kɛɲɛ ni yɛlɛma hɔrɔnya tali san 63 seliw la ɲɛnamaliw ye n'a a bɛ kan ka latɛmɛ ni gɛlɛyabaw ani jigiyaw fana ye jamanadenw bolola la malidenw hakilinaw ye mun ye o la Habibatu Nango Traoré ale ye dɔw ka hakilinaw ta a kan an ka jɛ an ka lamɛn. Mali jamana furancɛ fanga ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta y'a yira k'a fɔ ko ɲinan 22 septembre n'o ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya tako 63 san yɛlɛma ɲɛnajɛw tɛna yakubaya i n'a fɔ ɲinan ta ka da lakanabaliya kan jamana kaɲakaya fan fɛ o hokumu kɔnɔ maliden dɔw y'u hakilinan di a ko kan. Isa Fɔnba ale ye kunnafoni dila ye ani Madame Maïga Ajaratu Sise ale ye gwaduna ye. Fɛn min ye 22 septembre bɔli a ma an ka faamaw fɛ ne ka hakilina ye min y'a la dɔrɔn bɛɛ ka faamu k'a fɔ ko an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Bamajiwale tigilamɔgɔw u kɛmɛ ka Bamajiwale camanba ta ka ŋaniya juguyaw ta ka an ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ ani an ka finitigilamɔgɔw fan bɛɛ fɛ ne bolo jama bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna minnu na ni o baara ninnu sera ka dabila parce que a bɛ se k'u ka hakilinaw tiɲɛ parce que Bamajiwale tigilamɔgɔw ninnu fɛɛrɛ jugu camanba de b'u bolo ka se ka don jama la ka tiɲɛniw kɛ i n'a fɔ an ye minnu ye kɔsɔn in nɔ u ka taabolo la. En tant que nordiste Assimi ye min fɔ o yɛrɛ de ɲɛna parce que n'i ma taa nord la i t'a dɔn fɛn min bɛ ka kɛ mɔgɔw tɔɔrɔ la mɔgɔw sɛgɛnna bien vrai n'i bɛ yan siri la par exemple si tu es à Bamako tu te sens un peu en sécurité mais nord mɔgɔw sɛgɛnna dɛ u ti sunɔgɔ ye o ye marifaci ye o ye u ye dɔw violé ni mo me u ye dɔw bugɔ u ye dɔw bolomafɛn minɛ. Maliden caman y'a yira ko nin hakilina in tali bɛnna kosɛbɛ i n'a fɔ Faramba Kamisogo ale ye maliden ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔkanna ma. Mali bɛ kɛlɛkɛ bolo de kan Mali bɛ jafa dingɛ kɔnɔ Mali bɛ lanɔgɔ dingɛ kɔnɔ Mali bɛ maajugu kɔ o de y'a to ni président y'a déclaré k'a fɔ ko 22 tɛna se ka fêter i n'a fɔ a bɛ fêter tɔw na cogo min na o ka kan sabula 22 ye 22 septembre ye yɛlɛma hɔrɔnya bon an bɛ bolo cogo min na nin an bɛ fɛ ka na an ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔnɔ mais halisa an m'an ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ mais n b'a dɔn a ka ca Ala fɛ Mali bɛ n'a ka yɛlɛma hɔrɔnya o hukumu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ attaque dɔ kɛra kɔsa in na ka an b'o ta fila ka taa an balimakɛw ye yala dɛmɛ Ala ka lahara sɔrɔma bɛɛ lajɛlen. Madame Maïga Jɛnɛbu Zɛribu ale ka fɔ la malidenw ka kan ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ jɔ ni waati in na. Bɛɛ b'a dɔn ko Mali bɛ guerre la kɔrɔya fan fɛ sisan an ka bateau belebeleba min jenina u y'an ka bateau min bon ni baden tora a la denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw musow famiw bɛɛ ni tora a la donc an tɛ se ka na 22 fêter i b'a fɔ ko san tɔw an b'a yira olu mɔgɔ minnu tayana ani minnu bananen don k'an bɛɛ dusuma kasilen don an bɛɛ dusuma kasilen don nin ko in na an bɛɛ ka mɔgɔ tora a la donc ɲinan fêteli lawaleyabaliya o fana ye k'a yir'u la k'an bɛɛ ye kelen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ɲinan jama lajɛba kana kɛba ko san tɔ parce que jamana bɛ insécurité la ni banbagaci ninnu an taara u bɛ se ka bɔ fan o fan ils sont imprévisibles. Ka bɛn ni waati cogoya ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka kan k'u hakili to u yɛrɛ la ka d'a kan janto yɛrɛ la kɔrɔko ka ɲi Habiba Nango Traoré VOA Bambara Bamako. Mɔgɔ fila ɲɔgɔnna bɔnɛna u ni na dankarili senfɛ Tumutu dugu kan dugu min ne gɛlɛya binnen bɛ a kan ka kɔrɔ n'a a minɛnen don an bɛ don min na i ko bi dansagokɛlaw olu fɛ Aluseni Alaji VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Tumutu bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn.
mugujugu perantanw ye Tombouctou kaw dusu kami tuguni yala kunfɛ ko do walima dabɔn kama ka sabu kɛ mugujugu perantan saba minnu filila a kelen taara bin yɔrɔ la mun ma jan école Bahadu la yɔrɔ min kɛra maa minnu kisira bato Tombouctou kasara la o dagayɔrɔ ye a filanan yɛrɛ binna Tombouctou dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ la min ye denmisɛn fila bɔnɛ u nin la mugujugu pɛrɛntan filili dugudenw kan o kɔni ye jɔrɔnanko ye o kɔni ye Sori Ture mun ye Tombouctou ka ye a ka hakilina ye an b'a dɔn Mali finitigiw b'u seko kɛ nka mun b'an lasiran kosɛbɛ bi o ye mugujugu minnu bɛ fili dugu kan a bɛ mɔgɔw hakili sɛgɛn kojugu ka dɔw yɛrɛ bali sunɔgɔ la ne yɛrɛ mun filɛ ka kuma a bɛ ne lasiran ka sabu kɛ a bɛ mɔgɔw hakili sɛgɛn ça joue sur la psychologie des gens ni y'a dɔgɔkun saba ye maa minnu bɛ mugujugu pɛrɛntan fili Tombouctou dugu kan u b'a kɛ don kelen min ye alamisa ye alamisa don septembre kalo tile 7 mugujugu pɛrɛntan filila Tombouctou bato kan min na maa 100 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna u nin la dɔgɔkun tɛmɛnen alamisa fɛnɛ mugujugu pɛrɛntan dɔ filila Tombouctou pankuru juguyɔrɔ la Salaha Maiga ni ale ye CNT n'o ye wasablon maa dɔ ye ale ka fɔ la maa minnu bɛ nin kɛwale ninnu kɛ u ka laɲini ye fɛn kelen dɔrɔn de et l'ennemi il est entre an k'a dɔn juguw b'an cɛ la an k'a dɔn jamana bɛ ka lakanabaliya de kɛlɛ jugu mana kunnafoni o kunnafoni sɔrɔ a bɛ baara kɛ n'a ye jugu ka laɲini ye fana ka mɔgɔw ka taa ni ka segin bali u ka laɲiniw ye fana ka mɔgɔw lasiran Tombouctou dugu kɔnɔ ka siranya don mɔgɔw dusukun na de Tombouctou dans la région de Tombouctou hakili jiginna kabini septembre kalo tile 11 fo ka taa bila octobre kalo tile 10 na gɛrɛntɛ sigila Tombouctou dugu kɔnɔna la waati mun na mɔgɔw tɛ se ka bɔ walasa ka lakanako sabati mara kɔnɔ o gɛrɛntɛ sigi bɛ taa su nɛgɛ kaɲɛ 20 na fo ka taa bila sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 6 la ni Aluseni Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou sisan an bɛna Mohamed Ture lamɛn a bɛna laseliw kɛ an ye farafina jamanaw ka saranganiw kan duniya keleya tɔnba ka tɔnsigiba kɛnɛ nin kan yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Togo jamana ani Côte d'Ivoire jamanaw olu ka kumakanw bɛ yen nɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan an ka kumakanw lamɛn ka da dunuya keleya tɔn ka san 78 lajɛrɛba la Côte d'Ivoire jamanatigi Dankan n'o ye cɛmo ko Mailiette Kone ale kumana dunuya keleya tɔn ka lajɛba nin kɔnɔna na. Mon pays appelle également à la communauté internationale à s'engager aux côtés de l'Afrique. An ka jamana fana b'a ɲini diɲɛ famaw fɛ u ka fara kɛlɛ kan ka kɛlɛ kɛ ni jatigɛ wale marifatigiw ye minnu bɛ farafina yɔrɔ bɛɛ basigibaliya ka taa Sahel la ka se farafina biɲɛ ma. La lutte contre le terrorisme coûte cher aux pays africains et particulièrement à la Côte d'Ivoire. Jatigɛ wale kɛlɛ ka di farafina jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛn la Côte d'Ivoire min bɛ ka fara a yɛrɛ ka dugukolo kan ka bɔ kɛrɛfɛ jamanaw na ka maa bolilenw ba caman sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ o wariko nafolo nafamaw bɛna tigɛ ka surunya OCID ka musaka fɔlɔ wariko la u bilalen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ marifatigiw bɛ ka ɲɛta san 10 caman dɔgɔya ka kɛ foyi ye réduisent à néant des décennies de progrès dans les secteurs essentiels de l'éducation, kalanko kɛnɛyako ladalako ani baarasiratigɛ la u bɛ ban musow ni mɔgɔ fitininw na u ka jɔsɔriya jɔnjɔn na wa u bɛ ban hɔrɔnya ni bɛɛjɛ fanga hakilina si la o waati la o hakilina dɔ kɔnɔ an ka jamana bɛ wele bila duniya keleya tɔn tɔnba ni farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔ jɛkulu ma n'o ye CEDEAO ye u ka wariko taabolo sɛgɛsɛgɛ min bɛ tali kɛ teriya sira kɛlɛli ɲɛta wale bolodalen na CEDEAO ye min ta san 2019 n'o bɛ ka bila ka adopté par la CEDEAO en 2019 et qui tarde à être mise en œuvre. O hakilinata sira kelen na Togo jamana kɔkan ministri Robert Dussé bɛ kumana aywa duniya keleya tɔnba ka lajɛ 78 ɲɛkɔrɔ. Les ingérences extérieures sont conflictogènes et facteurs de crise en Afrique. Ale fɛ kɛnɛma sɛndoni ye tiɲɛ kunnafoni buruju kɛlɛ ye ani gɛlɛya sababu ye farafina kɔnɔ a ka ca la a bɛ gɛlɛya don an ka gɛlɛyaw ɲɛnabɔcogo ɲinini na wa a bɛ farafina gɛlɛyaw ɲɛnabɔ kocogo fɛrɛw fanga dɔgɔya. Elles ne sont plus les bienvenues dans une Afrique qui a conscience de ses problèmes de paix, de sécurité
et de développement. O farafina min b'a ka gɛlɛya don hɛrɛ lakana ani yiriwali la. Farafina t'a fɛ kɛnɛma ka don a la tuguni. Farafina b'a fɛ ka to a yɛrɛ la k'a ka siniɲɛsigi dɔn. Farafina sigidaw ni gɛlɛya caman bɛ yen minnu bɛ dɔn ni diɲɛteriya sira bonya ye ani gɛlɛya yɔrɔ kuraw bɔliw ye. Farafina bɛ k'a ɲini wa Togo bɛ dɛmɛ don cɛsiriw la walasa ka hɛrɛ sɔrɔ farafina kɔnɔ. Cherche sa voie et le Togo soutient les efforts de paix en Afrique. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba matika duonye. Moribasimo, Mangala Alabasagula. Nikoko kera, Kale nodo la mereju. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba matika duonye. Moribasimo, Mangala Alabasagula. Nikoko kera, Kale nodo la mereju. Allahu Jabaru. Te baraka gasigika ala fle wale mamuri geni suma geba beke sollicité concert de Dieu. K'a fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ko nin y'an donnen an ka jɛmukan tako filanan kɔnɔna la ka bɔ duniya keleya tɔnba ka soba kɔnɔna la n'o ka san 78nan tɔnsigi kɛnɛ kan awa ka foli ani tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ye aw tulo bɛ Keyatu Tarawele de kumakan na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 Ntomi ani segin kan Radio Paris 5 kan Tomiyakaw fɛ yen nɔ Abijankaw fɛ yen nɔ a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 Ntomi ani 4 kan awa Tumutukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 Ntomi ani 3 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ an ka bɔlɔlɔsiraba n'o ye www.voabambara.com walima a bɛ se k'an sɔrɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka page kan Facebook, Instagram ani YouTube sanfɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye i n'a fɔ a ka delikonnakɔrɔw Ukraine jamanakuntigi Zelensky ale sera kunungo sɔgɔmadafɛla la Washington DC awa a bisimilala l'Amérique wasabulon mɔgɔw fɛ ka taa kuma fɛn min ye l'Amérique jamana ka dɛmɛ dɔ layiduw dilenw ye u kan ka minnu lase Ukraine jamana ma ka bolomadɛmɛ k'u ye u ka kɛlɛ nin na Mariam Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn k'a dɔn ko sɛgɛn farati bɛ Amérique jamana jɛɲɔgɔnba dɔ fan fɛ Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky sera kunu alamisa Washington a nakun dɔ ye ko ka États-Unis jamana la faamuya cogo min na a bɛ se ka dɛmɛ dun walasa a ka se k'a seko ani a damayira kɛ ka ɲɛsin Rusila jamana ma hakaja n'o bɛ kɛ ni kɛlɛkɛminɛ jolenba dɔw ye. Thank you for a warm meeting and very productive. Sanfɛ pankulun sira dɛmɛw o bɛna sɔn ka kɛ sira jɛlen ye min ye an ka hakilinaba dɔ ye a ye nin fɔ k'a to Amérique jamana faaba kɔnɔ lajɛrɛ senfɛ ka kɔn o ɲɛ a y'a sinsin X kan o min lakodɔnnen tun don i n'a fɔ Tudor kɔrɔ hakilinaw taabolo yɛlɛmana kabiri a ka taama dɔ senfɛ États-Unis jamana kan min kɛra décembre kalo tile 21 san 2022 ka na Amérique jamana faaba kɔnɔ ka ta o waati la hakilina fɛrɛ telimanw o de yirala fan bɛɛ fanga sɛnɛmatɔn n'o ye républicainw ye olu minnu kɛlen don ka chambre ani wasabulon kɔnɔna minɛ Volodymyr Zelensky a ka nin sen taama ka na Amérique jamana kan ma kunbɛn ni nisɔndiyaba ye Amérique jamana wasabulon Capitole kɔnɔ o yɔrɔ min n'a bɛ wele ko congrès ye wasadenw jabala ye kumaɲɔgɔnyaw ka kan ka don ani démocratiw ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ɲɛmɔgɔ cɛ ani ka fara républicainw ka bɛrɛbɛrɛlitɔn o ɲɛmɔgɔ fɛnɛ kan lajɛrɛ min makɔnɔlenba don wa ko ni a bɛna sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ ani républicainw ka ɲɛmɔgɔ wasabulon kɔnɔ n'o ye Kevin McCarthy ye ɲininkaliw bɛ n bolo ka di ma i bɛ se ka ɲɛfɔli kan ye an ye nafolo minnu bɔ ka kɔrɔ olu donna sira jumɛnw fɛ wa sira kura jumɛnw talen don i bolo walasa ka se ka sebagaya sɔrɔ nin kɛra McCarthy ka ɲininkaliw ye tarata don min kɛra ɲininkali gɛlɛn ka bɔ kiniyanfan bɛrɛbɛrɛlitɔnw yɔrɔ ka se ka dɛmɛ lajɔ ka taa Kiev fan fɛ a kumaɲɔgɔnyaw ɲɛsinna ka taa fanw ma min dɔ bɛ tali kɛ nafoloko kan n'a ka kan ka kɛ dɛmɛ ye finitigi kunda ani ka fara baɲumankɛ dɛmɛw kan ka taa Ukraine jamana ma. An balimaw ani yan tuma nin don laban ninnu na
jamana kɔrɔyanfan sigida damadɔ degulen do kosɛbɛ ka sababu kɛ bingani jugu minnu bɛ ka fariya kosɛbɛ nga Mali finitigiw ka jaabi o bɛ sen n'a ye ka sababu kɛ kɔrɔnfɛ marifatigi jɛkulu kɔrɔw ka kɛlɛ daminɛnen ko kura n'olu tun ye u bolonɔ bila Alger bɛnkan sɛbɛnw la. Ayiwa aw hakilila yala Liptako Gourma jamanaw ka jɛkulu kura dabɔli o bɛ se ka bingani lawuli ko kura Sahel kunbɛn wa aw ko de a ko la ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka sibiridenw jɛmukan na septembre kalo o tile 23nan na ayiwa tulo so VO Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa an balimaw ni jɛmukan a kana fɔ aw kɔ dɛ. k'an to yan nɔ kunungo an ye Mali wagati yɛlɛmaw ani a sanuyaw ani ɲɛtaw o kotigi Mamadu Samake bisimila an ka Malikura kɛnɛ kan yan nɔ an n'a masalala a kumana fɛn min ye Bamakɔ saniyako taabolo baara minnu bɛ sen na ani duniya dɛmɛbagakulu ka layidu timɛbaliyaw ka se ka dɛmɛ don wagati yɛlɛmaw kɔlɔlɔw kunbɛliw kan an ka ka kumakanw lamɛn. A y'an bisimila yan nɔ a ka kɛnɛ kan a diyara n ye kosɛbɛ New York yan nɔ i y'a fɔ cogo min na an nana lajɛ bila diɲɛ tɔnsigiba ka lajɛ 78nan ONU i n'a fɔ Nations Unies ka 78e session ordinaire de l'Assemblée générale donc an nana o la diɲɛ jamana bɛɛ bɛ na ni lajɛba in na san o san a bɛ kɛ siɲɛ kelen ka na diɲɛ kunkanko problèmew fɔ an nana ni Mali kumakan de ye a bɛ fɔ ma tubabukan na ko les positions du Mali yan nɔ jamana bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ diɲɛ kungoba minnu bɛ wagati la donc bɛɛ bɛna ka nin hakililanta fɔ e ye mun kɛ problème ba minnu bɛ ka poser diɲɛ la bi donc bɛɛ i bɛ ka min ka jamana kɔnɔ i bɛ n'i ta lase wa bɛnkanw de kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛra jamanaw ɲɔgɔn cɛ bɛɛ i tɛgɛ bila sɛbɛn minnu na Mali fana tɛgɛ bila sɛbɛn minnu na a fɔ ko convention internationale ninnu o convention ninnu laɲiniw de b'u kɔnɔ walasa laɲiniw ka sabati bɛɛ kan ka waleya dɔw sabati dɔw sigi sen kan donc jamana min ye min kɛ bɛɛ bɛ taa fɔ maintenant min tora fɛnɛ walasa an bɛ ka laɲini ka sabati an b'o yira ɲɔgɔn na walasa baara minnu kan ka boloda walasa an ka se ka an sago sɔrɔ o laɲiniw la an ka se k'o baaraw boloda. Ayiwa monsieur le ministre o kumana aw bɛ ka mun de makɔnɔ ni tɔnsigiba in na. Tɔnsigi caman de b'a kɔnɔ tɔnsigi caman b'a kɔnɔ a fɔ o ma ko sommet ninnu sommeba dɔ ye a fɔ o ma ko développement durable sommet sur le développement durable an ka fɛnw a fɔ o ma ko ressources naturelles ka se ka olu tɔbɔtɔ olu kana tiɲɛ donc o de laɲini ye développement durable ye an k'an ka sanu bɔ an ka sɛnɛ kɛ an ka baganw mara an ka yiriw turu walasa an ka se ka taa ɲɛ bi nka sini an denw an mɔdenw minnu bɛ na an ka tɔ to olu fana ye donc o de laɲini ye développement durable ye donc bɛnkan dɔw tun kɛra 2016 la o bɛnkan ninnu jamanaw bɛɛ ye layidu ta k'a fɔ yanni 2030 ani 30 ɲɔgɔn cɛ 2030 ɲɔgɔn cɛ an kan ka waleya dɔw sigi sen kan donc bi tɔnba in senfɛ an bɛna lajɛ mun de kɛra parce que bi ka taa bila 2030 la a tɔ ye san 7 dɔrɔn a man jan bilen samiya a jateminɛ an ka samiya tɛ bolo kelen kan san dɔ la san bɛ na kosɛbɛ san dɔ la a tɛ na kosɛbɛ samiya daminɛ cogo man ɲi ou bien a laban cogo man ɲi a fɔ o ma ko inondation ji bɛ tiɲɛni kɛ ji bɛ don mɔgɔw kan o kɔlɔlɔ a fɔ o ma ko ouraganw ka tiɲɛnibaw fiɲɛbaw olu bɛ tiɲɛni kɛ mɔgɔw kan o y'a kɔlɔlɔ dɔw ye nka ni kɔlɔlɔ bɛɛ sɔrɔla mun fɛ a sɔrɔla a fɔ o ma ko pollution o ye mun ye fiɲɛjugu minnu bɛ usine mobile bɛ fiɲɛjugu minnu bila fiɲɛ fɛ donc olu bɛ taa a fɔ o ma ko couche d'ozone sanfɛ o de bɛ taa o tiɲɛ n'o tiɲɛna donc o de bɛ na ni température yɛlɛ ni fɛn ninnu ye. ɲininkali laban o ye min ye Bamakɔ ɲamanko n bɛna o ɲininkali sɛmɛ i la o kɛlen bɛ kungoba de ye an bɛ don min na i ko bi Bamakɔkaw bolo bɛɛ bɛ kuma la ɲamantonba ninnu u bilayɔrɔ ko ani u cɛyɔrɔ ko e ka cakɛda kɛlen bɛ aw bɛ baara façon jumɛn de la aw baara jumɛn de bolodalen don aw bolo yaasa ka lafiya lase sigidalamɔgɔw ma o ɲamanko ninnu na.
Tarawele muso ye kuma ba fɔ nin basa Bamako ɲamanko Bamako ka bɛ kunkanko de bibi na Bamako dɔrɔn yɛrɛ tɛ Bamako au-delà de Bamako Mali ville tɔw la o problème kelen n'a ma disposition ta problème bɛ kɛra Bamako min bɛ Bamako bi a bɛ se dugu tɔw ma donc o de kama bibi na an bɛ ka baara kɛ taabolo dɔ kan a fɔ ma ko schéma de gestion des déchets solides de Bamako o taabolo kura de ministre de l'environnement bɛ ka o sigi sen kan ani an ka jama baarakɛla bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ da bɛ ɲamanko kuma la ministre d'État ministre de l'administration territoriale b'a la mairie b'a la comment on appelle ça service technique b'a la la direction de l'assainissement la DSUVA la direction de la voirie donc mɔgɔ mɔgɔ da bɛ ɲamanko kuma la olu da bɛ a la an bɛ fɛ ka mun de kɛ parce que bibi in na an y'a ye ɲamanko kɛra a fɔ ma ko gestion d'urgence donc ɲamanton ninnu décharge de transit ninnu tel que Lafiyabugu ɲɔgɔnna ninnu ani CFP ni fɛn ninnu olu mana fa an bɛ mankan bɛ wuli wari dɔ bɛ ɲini dɔ bɛ cɛ ka bɔ a la an bɛ kalo 2 kalo 3 kɔnɔ ɲama bɛna tuguni k'a fa an bɛ wuli ka boli ka dɔ bɔ a la tuguni donc an bɛ fɛ ka bɔ o gestion in de kɔnɔ gestion d'urgence in de kɔnɔ ka taabolo sigi sen kan minnu b'a to minnu kan ka ɲama cɛ ka bɔ yen bɛɛ b'i ka baara dɔn bɛɛ b'i ka baara k'a kuma na mɔgɔw tɛ taa ɲɔgɔn sen kan ɲama bɛ cɛ kuma na fɛnɛ mɔgɔ min kan ka min kɛ o b'o kɛ. Awa an ka foli bɛ ye monsieur le ministre. Merci. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Ni y'a ye Kulukorokaw fɛ basketi sanfɛcilu ɲɔgɔndanw de bɛ sen na walasa ka yɛlɛ première division na saison nata la ligue n'o ye basketi ɲɛmaayasow ye marabolo kɔnɔna na a bɛ olu de kofɔ degeli karamɔgɔw ka fara ligue ɲɛmɔgɔw kan bɛɛ bɛ k'i sɔn walasa ka se sɔrɔ an ni Sikaso ligue ɲɛmaa Nuhu Mayiga n'a bɛ wele Baba an masalala gɛlɛyaw bɛ Sikaso basketi kan. Denmisɛnnin équipe de b'an bolo an nana c'est pour nous préparer pour les années futures an nana ka pour que se expérience sɔrɔ dans 2 ans an yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'an délégué ɲini Sikaso pour que ka monter ɲini sinon ɲinan an ka objectif tɛ monter an nana denmisɛnninw de ye c'est pour que expérience dɔ d'u ma ka sengola dɔ ɲini ka dɔn a bɛ kɛ cogoya min na denmisɛnninw don nin dɔw siɲɛ fɔlɔ ka bɔ a caman yɛrɛ pratiquement équipe 80% n'u siɲɛ fɔlɔ ka délégué jouer ka fara o kan basketi yɛrɛ kisa bɛ cogo di Sikaso an bɛ gɛlɛya kɔnɔ parce que dɛmɛ foyi tɛ ligue bolo Sikaso an bɛ baara kɛ ni fédération bɛ forme d'an ma an ka weleweleda kɛ Sikaso autorités ni commerçants vraiment hakili to denmisɛnninw la sport bɛ denmisɛnninw bɔ ko camanba de la ko gɛlɛya o ye wariko gɛlɛya wa tari a tan yɔrɔ wa a bɛɛ terrain tɛ an bolo Sikaso bi Sikaso dugu kɔnɔ yɛrɛ la bi terrain tɛ an bolo basi bɛ se ka kɛ terrain min kan parce que terrain kelen tun b'an bolo terrain tiɲɛna Sikaso siraw dilantɔ ko binna terrain kan ka terrain tɔ bɛ tiɲɛ match tɛ se ka k'a kan n'an bɛ match kɛ an bɛ taa match kɛ Jean Bosco de kɔnɔ o fana f'an ka wari de sara olu ye chaque match pour que match jouer an b'o la a bɛ san 2 bɔ sponsor ko ka gɛlɛn basket ka di Sikaso kaw ya basket ka di parce que Sikaso a toujours été la meilleure équipe régionale du Mali Sikaso ye première division mun jouer ligue si ma jouer an bɛ première division na kuma bɛɛ mais an bɛ ka kɛ gɛlɛya de kɔnɔ Kucela USM Union Sportive de Miankala o de bɛ ka Sikaso ligue jɔyɔrɔ fa yan o kɔrɔ b'a jira ko olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ dɛ wa olu jɔyɔrɔ bonyana parce que Sikaso n'a ye basket kɛ terrain de b'i bolo terrain tɛ Sikaso dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔ o de gɛlɛya bɛ Sikaso kan ɲinan élémentaire kɛra Buguni Kucala Sikaso Union Sportive Miankala de qualifiera en fille et en garçon o kɔrɔ min ye baara de kan ka sigi sen kan kosɛbɛ baara de kan ka sigi sen kan n yɛrɛ bɛ bɔ Sikaso kuma min y'a ye u bɛ ka Sikaso centre bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ équipe kelen an yɛrɛ kan ka laɲini o de a mɛnna Sikaso centre tigiw ka centre bɛɛ fara ɲɔgɔn kan centre ka jɛ ka équipe kelen bɔ pour que u bɛ se ka Sikaso représenter an ka laɲini fana k'o de basketi fédération n'u sigira bon n'u ka bolo ni ɲɔgɔn pour le moment problème foyi tɛ an ka hakɛ ye mun ye fédération m'o d'a ma a tɛ bɔli kɛ min ye terrain ko ye dun an ma o ɲɛfɔ ɲɛna u ka se ka dɛmɛ bon a ɲɛfɔra fédération ɲɛna wala bɛ club dɔ b'a dilan wɛrɛ mais fo moyen ka k'i bolo pour que ka se ka dilan monter ɲɔgɔndanw bɛ kun cɛ ni septembre kalo ni tile 6 nata Kulukorokaw fɛ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo bi k'a lase aw ma Malikura kɛnɛ kan bi jumadonya in na septembre kalo tile 22 san 2023 la ka bɔ New York dunuya keleya tɔnba soba kɔnɔna na u ka san 78 tɔnsigiba in kɛnɛ kan awa a jataw olu kɛra an balimamuso Andrea Tardik fɛ a laseliw olu kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ Cheikh Thierno ye a labɛnniw kɛ k'a faraliw kɛ ɲɔgɔn kan an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'aw sɔgɔlen to
VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw kan nin tun ye Keyatou Traoré kumakanw ye Malikura kɛnɛ kan ka bɔ dunuya keleya tɔnba ka soba kɔnɔna la New York a k'an bɛn waati wɛrɛ. La main de Dieu elle est là, elle est faite pour ces hommes qui se prennent au sérieux. Ils vont à la Mecque tous les ans.